de kaɲi parce que a bɛna kalan cogo wɛrɛ la ko kalili kafara n'i ma tugu ɲɔgɔn na baasi b'a la wa i b'a tugu ɲɔgɔn na o de kaɲi o de y'a to ko kalili kafara ko cogoya fila b'a la ko a cogoya dɔ bɛ i b'i ka suwa la a cogoya dɔ bɛ i b'u tugu ɲɔgɔn na cogoya min n'i b'i ka suwa la n ye saba min fɔ misigɛnɛ talila dumuni ani ka fɛɛrɛ bɔli ani ka jonkan hɔrɔnya ni saba i b'i ka suwa de la ni i ye min ta ninnu na i b'a kɛ mais ni dɛsɛra saba in na ko a fan dɔ in o bɛ tere tibure i bɛ tile saba su ko a bɛ abdulayi ibn masudu ka kalan cogo la ko i ka tile saba su k'u tugu ɲɔgɔn na ka su ko ka mun kɛ ko ka su ko k'i da da lebu ka ani ka tugu a ko ka taa janaja la juma min baraji ka bɔ Sheikh Fawzan Fawzan bɛ mɔgɔw ladi nin kuma sugu la ko salafu ni sɛbɛw ma kuma minnu sɛgɛsɛgɛ ko sɔbɛ ciden bolo selifu danna min na ciden na ka sɛbɛw danna min na u y'u wasa don minnu na u kan wasa Allahu alamu ne t'o baraji to su koli baraji bɛɛ ne min ye ka tugu su fana ko ciden ko ni sallira ka khairetu ni taara bila khairetu fula mais juman ka wusa juman ye Allahu alamu bo ko do ko an ko demuso de ko do ko ale ka demuso furulen bɛ cɛ dɔ ma san 7 ɲɔgɔnna a ma den sɔrɔ k'u y'a sɛgɛsɛgɛli kɛ dɔgɔtɔrɔw fɛ u ko den sɔrɔ baliya ko a bɛ cɛ de la ko o furu bɛ kɛ cogo di donc o furu sabatili na sabati baliya o bɛ muso de bolo furumuso yɛrɛ n'a ko a sabatira ne den tɛ ne ka cɛ den a tɛ den sɔrɔ sabatira mais tant que jogo ɲuman min b'a la diina min b'a bolo ne bɛ to a bolo k'a ka kow ɲɛnabɔ a ye ka dɛmɛ a ka diina la ka ladon ka baraji sɔrɔ a baraji b'a ye ale de ka hakɛ don n'a ko fana ne bɛ lahala min na n ye denmisɛnnin ye ma ko bɛ den na tant que a nana dɔw ninnu ka dɔnni la ko ale tɛ den sɔrɔ n bɛ n ka furu bɔ n bɛ taa furu cɛ wɛrɛ ma la ni garjaga bolo ale de ka hakɛ don nin suwa bɛ muso de bolo bon ko dɔ fana ye muso furu ko a bɛ don ni muso ye don min ko a sabatira ko cɛya tɛ cɛ la u bɛ kɛ cogo di u b'o lase u ka furu u ka kabila mɔgɔw de ma olu de b'o ɲɛnabɔ ou bien n'u bɛ yɔrɔ min kiiri bɛ u b'a se o yɔrɔ de ma olu de b'o ɲɛnabɔ bon ko denmisɛnnin min musomanin min ma baliguya n'a ma hijabu don kiiri b'a ka ban o dɔɔninkɛbaw ko musomanin hijabu donni b'a ka farida ye de n'a baliguyara mais n'a ma baliguya farida t'a kan mais a ɲininen don bangebagaw fɛ denw a k'u ni silamɛya ladabuw lamɔ denmisɛn fitini depuis a fitini ani hijabu lamɔ o de ka ɲi minnu b'a fɔ yɛrɛ a ko ni denmuso sera san 9 a ka ca cɛw b'a kanu a ko musomanin a sera san 9 ni a ka lamɔ cogo ɲana a bɛ yɔrɔ la a ka lamɔ cogo ɲana kɛra farikolotigi ye cɛw bɛ commencer ka kanu hijabu wajibira kan a ka hijabu don tant que cɛw commencera ka muso kanu dɔrɔn n'u y'a ye b'a kanu dɔrɔn a ka hijabu don n'a hara bɛ san 9 bon a ko hari san 8 dɔw fana bɛ farikolo sɔrɔ cɛw b'u kanu depuis san 8 a ko hari o san 8 fana tant que ale bɛ yɔrɔ min na denw ka lamɔ cogo tɛ kelen ye mɔ cogo tɛ kelen ye hari san 8 a ko ni cɛw ɲɛ bɛ ɲɛ b'a fɔ i b'a kanu ka hijabu don a wajibira ka hijabu don mais a fitinin ma
donc a kanunen do ka awa allamo hijabu ka hari na mabaliguya an ko wajibi de baliguya rien mais hari ni musulmani mabaliguya a ɲininen do bangebaga fula fɛ a lamɔbagaw a ka lamɔ silamiya ka adabu ni hijabu kɔnɔna la ani hijabu na ladege parce que sɛbɛw tun b'o kɛ i ma hari min ye asura sun filɛ sɛbɛw tun b'u u den fitininw la su de u n'u bɛ taa misiri kɔnɔ ni kɔngɔ ye min minɛ minɔgɔ ye min minɛ kasira u ni tulonkofɛn dɔ bɛ taa k'a d'a ma pour k'a sugula ka bɔ dumuni ma ni minɔgɔ in ma fo ka taa tile bin pour k'u ni su ladege k'u lamɔ sun kan ciden ko n'an denw bɛ san 7 an k'u ɲamariya u ka sali pour ni sali ka dege mais a ko n'u sera san 10 n'u ma sali an k'u gosi voilà donc mɔgɔ minnu depuis a denmuso maanu fitiniw n'a b'u ni hijabu ladege o ye ko ɲumanba de parce que n'i ye muso caman kɔrɔbalen fula baligalen fula a tɛ se ka hijabu kɛ ka matarafa n'a ma deli de ni min ma deli i kɔrɔbalen ko i k'a ta a bɛ gɛlɛya i bolo de donc lamɔ la depuis u fitinin an k'u ni hijabu ni silamɛya sariya ni adabu lamɔ o de ka ɲi o ko yala cɛ n'a ka muso bɛ se ka wotiri sali ɲɔgɔn fɛ wa muso ka jɔ i kɔfɛ a ka sali a bɛ se ka kɛ wagati mais a kana doma kan wotiri ko a bɛ sali ɲɔgɔn fɛ a kana o kɛ mais wagati ni wagati donc a bɛ se ka jɔ i kɔfɛ a bɛ sali ko min ye sisoti ye n'a bɛ sen na n'i bɛ sali ta a bɛ bɔ i bɛ saloli k'a kan bon pour ka saloli kɛ sisoti ka saratiw de b'a la n'i ye saliji dafalen ta de i ye sisoti dɔn i sen na bon sisoti in fana i m'a bɔ i sen kɔnɔ donc saliji fɔlɔ min tun bɛ la e ye saliji ta i y'i ka sisotiw dɔn o saliji tiɲɛna e ma sisotiw bɔ bon i b'a fɛ ka na saliji kura ta i bɛ saloli kɛ sisoti kan nin na tant que donna saliji dafalen kan n'i m'a bɔ ani o cɛ ni saliji in tiɲɛna n'i bɛ saliji kura ta i bɛ saloli k'i ka sisoti kan mais ni e ye sisoti dɔ i m'a dɔn saliji dafalen kan i tɛ saloli kɛ o kan i b'a bɔ de ka saliji ta ou bien e ye sisoti dɔ de e ye saliji ta ka sisoti dɔ mais e taara sigi yɔrɔ dɔ la dɔrɔn i y'i ka sisotiw bɔ o kɔfɛ de i sagira k'u dɔn sali wagati dɔ nalen ko bɛ saliji la k'i bɛ saloli kɛ ko i t'a kɛ a kana sɔrɔ i m'u b'u sen na de u ka don saliji dafalen kan a kana sɔrɔ i ma sisoti ninnu bɔ fana donc n'i ka saliji tɛna sali wagati wɛrɛ nana i bɛ se ka saloli k'u kan saloli in fana sarati b'a la n'i tɛ taama la su ni tile 24 heures ni sisoti b'u ka sen kan i bɛ saloli k'u kan ni janaba min sɔrɔ su ni tile i bɛ saloli k'u kan n'u bɛ sen na i t'a kɛ k'u bɔ saliji i bɛ saloli k'u kan ni su ni tile 24 heures dafara i b'u bɔ ka sagi ka saliji ta kura ye ou bien ni janaba y'u sɔrɔ i bɛ bɔ de k'a kɔ janaba ko o kɔfɛ i bɛ sagi ka saliji ta k'u dɔn bon n'i bɛ taama de la tile 3 de dir'i ma o la o ye heure 70 ni dɔɔnin tile 3 dir'i ma o la i ka saloli k'u kan tile 3 nu u su i bɛ saloli k'u kan ni taama de dɔn tant que janaba min sɔrɔ i m'u bɔ an ko firawuna ma se k'a fɔ ko ana Allah mais a y'a fɔ ana rabbukum ala parce que ala tɔgɔ min fɔlɔ nin ye danfɛn b'o ta danfɛn bɛ se k'o da i yɛrɛ la mais ala tɔgɔ min ye Allahu ye danfɛn si tɛ se k'o ta o de y'a to firawuna ma se k'a fɔ a ka mɔgɔw ye ko ana Allah mais a y'a f'u ye ko ana rabbukum ala k'a sɔrɔ o yɛrɛ ye nkalon de mais o tɔgɔ danfɛn wɛrɛ bɛ se k'o ta mais Allahu danfɛn tɛ se k'o ta na haraka mɔgɔ
na gara jinga si bon ko ni mɔgɔ min ka hakili ka gɛlɛ i ka kurana kala ji kɔnɔ siɲɛ 40 ni kɛlɛ ka min a b'i ka hakili jɛ o bɛ cogo di lesiri t'o la lesiri ko i ka fatiha suratu fatiha kala siɲɛ 40 ni kɛlɛ ji ka min ko a b'i hakili jɛ lesiri t'o la dina la ka fatiha yɛrɛ kala iridu hakɛ la o bɛ hakɛ dɔ la o bɛ hatagi degela de la ni delila nana ko i ka aya min kala hakɛ min na i b'a kala ou bien ni sura kala ni hakili i b'a kala mais mɔgɔ tɛ se ka hakɛ dɔ sigi ni yɛrɛ ye ko e bɛ kala fatiha kala o la hari bi n bɛ Sheikh Salih Fawzan ka aqida fatawaw lamɛn dɔw ye ninnu n'a ɲɔgɔnna ɲini ko ale ka to ka fatiha kala siɲɛ 100 ko a y'o sigi o yɛrɛ ye a ko fatiha mana yiridu yɛrɛ kɔnɔ a ko fatiha nana ka kala salli de kɔnɔ mais i ka damana hakɛ sigi fatiha la k'i b'o yiridu a ko hari ciden ye awuradi minnu fɔ fatiha tɛ olu kɔnɔ ayatul kursiw kuli ninnu sɔgɔmaw ni wula fɛ olu bɛ ajikaruw kɔnɔ ni awuradiw kɔnɔ a ko mais fatiha tɛ awuradiw kɔnɔ fatiha nana ko kala salli de la mais min ye ko kala ji la siɲɛ 40 kɛlɛ lesiri t'o la dina la ciden m'o kɛ lesiri delila t'o la k'o bɛ hakili diya hakili diyali bɛ ala de bolo i yɛrɛ bi jija de parce que hadamaden filɛ kana fɔ ne hakili man di ka décourager i bi jija de ko to k'i jija ala bɛna da yɛlɛ ye ni hadamaden y'a yɛrɛ jija ko k'i ɲɛsin a ma ni sɔbɛ ni dusukɔlasi ye ala bɛ na i dɛmɛ la i ka sujuduw la i ka sufɛ nafilaw la i bɛ se ka ala de deli ala b'i ka hakili diya cogo min mais k'a fɔ ni hakili diya nasi de filɛ nin ye ou bien nin sɔra masina kɛrɛkɛrɛ la ko a bɛ hakili de diya o tɛ ye dɛ i bɛ se ka ala deli ala k'i ka hakili diya ani i fana ka sɔbɛ ta ka banba fɛn kan ala bɛna i dɛmɛ la ni mɔgɔ y'a jija fɛn o fɛn na ala bɛna da yɛlɛ ye sibawi nahaw kalanbaga ŋana in filɛ o ko a ye nahaw kala a dɛsɛra a y'a kala dɛsɛra co fo ale yɛrɛ y'a jateminɛ ale yɛrɛ dɛsɛn ta dɔrɔn ko a bɛ nahaw kala in bila ko ale t'a dɔn tuguni mais ko don dɔ la dɔrɔn ko a sigilen a ɲɛ bɛ dingiɲɛ dɔ la dingiɲɛ in ni a ko a bɛ yɛlɛ kogo kan a bɛ bin a bɛ sigi ka lajɛ dingiɲɛ in bɛ yɛlɛ ka taa fo n'a sera camancɛ na a bɛ bin tuguni a bɛ kogo in minɛ fana n'a sera caman a bɛ bin a bɛ kɛ ka sigi ka lajɛ fo siɲɛ dɔ la dingiɲɛ in ye kogo minɛ fo ka taa sanfɛ a ko jaa ni ne fana ye n jija nahaw la n b'a dɔn a ye nahaw a y'a ɲɛsin nahaw kalan ma a kɛra nahaw kalanbaga ŋana ye o b'a fɔ karamɔgɔ dɔ fana Salih ibn Abdulaziz a b'a fɔ a ka tawhidi dɛrɛsu dɔ kɔnɔ ko mɔgɔ dɔ fana kalan gɛlɛyara a ma kojugu ko ale fana ye mun kɛ a nana de ji de bɛ bɔ kuluba sanfɛ kulu fitinin dɔ bɛ duguma ji in bɛ tɔni tɔnna kan a bɛ tɔni kulu in kan ji in tɔni fo a ye bɔ wo bɔ kulu in na kulu min dalen don a bɛ tɔni min kɛ dɛ fo a ye dingani bɔ kulu in na a ko nin ji fitinin ni kulu min ka giri tɛ o k'a nɔ to a la ni ne ka hakili jara cogo o cogo a tɛ nin kulu bɔ ni ne hakili jara cogo o cogo a tɛ nin kulu bɔ nin ji fitinin tɔni ye nɔ to kulu in na cogo min de ne fana bɛ min na ni ɲɛsin a ma ne hakili man gɛlɛn ka tɛmɛ nin kan bɛ n'a dɔn a fana y'a ɲɛsin kalan ma k'a kɛ kalanbaga ŋana donc hadamaden wagati fɛn fɔlɔ la hakili bɛ se ka gɛlɛya mais ni banbara ka sinsa kan ala bɛ n'i ka hakili dayɛlɛ hari abudramani jibiri ni ɲɔgɔn mɛn ala abdulahi jibiri a ko k'ale to kalandenya la kuranna durusi tun gɛlɛyara ale ma kosɛbɛ ale n'a jɛɲɔgɔn n'u bɛ kuranna durusi la bɛɛ bɛ kuranna durusi k'a to n'ale nana so kɔnɔ dɔrɔn a fa bɛ mankan ci a la e ni karisa tun bɛ ɲɔgɔn fɛ u ye kuranna durusi e dɛsɛra ka kuranna durusi e ni karisa tun bɛ ɲɔgɔn fɛ u ye kuranna dɛsɛra ka kuranna durusi fo o fana b'a kɛ ka dusu dɔ ale la a y'a banba ka fɔ a nana kuranna durusi fo a kɛra mufti ni ulamaw ye saudiya abdulahi jibiri na fatura sisan n ye nin mɛn a yɛrɛ da tuma min kalandenw tun b'a ɲini a ka ko o cogo la bon ko jamana dɔw la
k'u bɛ su jani ko yala bɛ se ka baara kɛ o baarakɛyɔrɔ la wala a kana baara kɛ o baarakɛyɔrɔ la hari kafiri su silamɛya sariya ko a tɛ ko de a tɛ kasanka mais an t'a su to kɛnɛma an t'a su jani an b'a dɔn dingɛ dɔ de kɔnɔ ka su dɔn donc min ye su jani yɔrɔ ye silamɛ kana baara kɛ o yɔrɔ la parce que ni e ko kafiru de bɛ jani don dɔ ni silamɛ dɔ bɛ se ka na b'a su jani silamɛ kana baara kɛ o yɔrɔ la ko ni mun ko mun b'a tigɛ o ko ewa i taara santiriw la ko fura dɔ b'u bolo k'u b'a d'u ma ko k'o bɛ sigi tigɛ k'o bɛ cogo di bon o de y'a to dɔnnikɛbagaw ulamaw ahli sunna wa salafiyuna u y'a yira minnu b'u danbe ka taa sunna ma n'u bɛ nin santiriw dayɛlɛ ko olu ma kanu salafu min bɛ danbe ka taa salafu ma i ka santiri dayɛlɛ urukiya kama n'i bɛ danbe ka taa salafu ma i kana ewa baarada dayɛlɛ urukiya kama salafu ma kɛ Sheikh Salih Fawzani bɛ balili k'a la a ko salafu minnu tɛmɛna u ma yɔrɔw dayɛlɛ urukiya kama n'i ye yɔrɔ kɔni dayɛlɛ urukiya kama fɛn wɛrɛ bɛ don a kɔnɔ a la min tɛ diinɛ kɔnɔ fɛn wɛrɛw bɛ fara a kan min tɛ diinɛ kɔnɔ mun ye u filɛ ka wariba minnu sarati mɔgɔw ka tɛ u filɛ ka mikoroko minnu kɔ a la tɛ e bɛ jama fara ɲɔgɔn kan olu bɛɛ ye u ka wari kelen kelen di e ma dɛ mais e b'olu fara ɲɔgɔn kan mikoro kelen kɔnɔ ko e bɛ kala bɛɛ la k'a sɔrɔ olu kelen kelen de ye u ka wari jate k'a d'i ma i kan ka a kelen kelen damana kalan de k'a la i kan ka kelen kelen ka kalan kɛ a ka damana ji de k'a d'a ma mais a dɔw bɛ taa barigo fa ji la ka kala kɔnɔ ni nana dɔrɔn bɛ bidon fa k'a di e ma ninnu ye commerce ni wari ɲiniw de ye donc furako ninnu fana filɛ nin ye fana ninnu ni furako n ka fura d'e ma bɛ sigi tigɛ ani urukiya tɛ fan kɛlɛ n bɛ kuranɛ kari ka k'i furakɛ n'a ye ani ka jinɛw setanew gɛn n'a ye ani fura ka d'e ma ko a bɛ siri tigɛ ko kɛlɛw tɛ u ye kow de ɲagami ɲɔgɔn na mɔgɔ k'u yɛrɛ kɔlɔsi u ma minnu bɛ nin baara sugu k'u yɛrɛ kɔlɔsi ninnu ye ka hadamadenw ka nafolow de dun fura da bɔra ka bana de furakɛ fura ale da bɔra ka bana de furakɛ mais fura ma dabɔ dɛ a bɛ garijɛgɛ k'i la dɛ a bɛ siri tigɛ ka bɔ i la fura ma dabɔ kama fura da bɔra kɔni ka banaw de furakɛ farikolo kɛnɛma banaw ou bien kɔnɔna banaw donc fura da bɔra o de kama mais fura ma dabɔ ko a bɛ siri tigɛ ka bɔ mɔgɔ la fura ma dabɔ ko a bɛ garijɛgɛ fɔni Ala ka hakilima di an n'u ma donc alhamdulillah kan bɛ sababa ma ni ɲininkali a ka ca jamana in kɔnɔ hali bi an bɛ ala deli ala ka diinɛ faamu d'a ma a degun bɛ musomanniw kan a degun bɛ cɛmanniw kan mais nin ye ɲininkali min kɛ o ye cɛ ta ye ko dɔ de ye muso dɔ ye a ko diinɛ tigi dɔ tawhidi tigi dɔ a b'a kɛ k'a furu ko a ba ko a kana furu olu ni muso in tɛ siya kelen na n'a y'a furu hari ni ale sara ka janaja a kana jɔ ale kunna a kana duwawu k'ale k'o bɛ cogo di jamana bɛɛ ka faamu fɔlɔ tant que an ko an ye silamɛ de ye hali mana ni ala ye hali mana ni kuranɛ ye hali mana ni ciden ye ko ciden de ye ciden ye ciden ko furuko la a ko ija atakum man taridawuna dinahu wa khuluquhu fajawijuhu a ko ni mɔgɔ nana u ma a ka diina ka ɲi a ka jogo ka ɲi a y'a lafuru wa illam tafal takunu fitnatu wa fasadun kabiru fil ard na cogo dɔ fasadu aridu fil ard ciden ko n'a m'o kɛ a bɛ kɛ tiɲɛli caman ye ou bien a bɛ kɛ tiɲɛli ba ye dugukolo kan donc ciden ka bilasirali mɔgɔ kelen kelen k'o ta furu ɲɔgɔnma
silamɛya sariya min fɔ diina jogo ɲuman hari muso fana n'i bɛ muso fana furu ciden ko tunkahu lmar'atu li arba'i limaliha ولجمالها ولحسبها فظفروا بذات الدين تربت يدك ciden ko mɔgɔw bɛ muso furu ni fɛn damadɔ laɲini damadɔ dɔw bɛ muso furu ko a cɛ ka ɲi dɔw bɛ muso furu ko danbetigi don dɔw bɛ muso furu ko nafolotigi don nin ye hadamadenw ka laɲini muso furu la naaninan dɔw bɛ muso furu ko diinatigi don bon ciden ka bilasirali nana yan de sisan donc a ko ni e bɛ muso furu e ka diinatigi de furu ni m'o kɛ dɔrɔn i bolo bɛ bila bɔgɔ la donc ni mɔgɔ min ye diinatigi ye diina de fɔra bon ni ka bangebaga muso ma ko i kana furu ni e yɛrɛ y'a dɔn i bangebaga ye min fɔ i b'i ka bangebaga jɛ ɲini ka nin to ka muso wɛrɛ ɲini min ye diinatigi ye ni yɛrɛ y'a dɔn i dusukun bɛ se o la pour a kana kɛ mankan ni fitinɛ hari ni muso nana a tɛ se ka lafiya a bɛ tɔɔrɔ de sɔrɔ a la n'i yɛrɛ ko i bɛ se ka kari a to ye i ka fɛ muso wɛrɛ ɲini min ye diinatigi mais n'i yɛrɛ y'a dɔn ni bɛ ni muso fɛ diinatigi fana de don ou bien ne b'a fɛ ka muso in furu de diina min ne tawhidi min b'a bolo pour ka dɛmɛ a ka tawhidi n'a ka diina la a ka di nin ye i ka di muso ye dangadenya t'o furuli ye i b'a furu silamɛya sariya la foyi t'i kan n'a y'i danga a ka danga t'i minɛ n'a y'i nana a ka nali t'i minɛ i ma dangadenya kɛ sɛgɛlisila bontɛmi a ko nin yɔrɔ la a ko bangebaga bato ma wajibi den ka nin sugu la n b'a fɛ ka muso de furu diinatigi de don jogotigi de don a ma diya ne kana furu a ko ni den y'o furu i ma dangadenya kɛ nin ye i y'i ka hakɛ de kɛ silamɛya sariya ye hakɛ min d'i ma donc dɔɔnikɛbaw bolo ninnu tɛ dangadenya dɛ ni mɔgɔ min ye muso ye a diyar'i ye diinatigi don jogoɲumantigi don n'i tɛ se ka kara ko i nin b'a fɛ a furu o tɛ dangadenya ye et puis n'a ko ko hari ni ale sara ko i kana jɔ a ka so la n'a sara a sali kɔfɛ t'ale bolo ale sali kɔfɛ a t'ale bolo ale yɛrɛ de filɛ kataw la e yɛrɛ de filɛ kataw la k'a dɔn i den ni fɛn cɛ min ka d'a ye e yɛrɛ de bɛ kataw la o la o de y'a to Ibn Usaymin rahimahullah a b'a fɔ a ka bilasirali dɔ la a ko walijo mɔgɔ minnu ni denw ka walijiyaw b'aw bolo ka furuko ni fɛnw a ye sira lajɛ hadamaden kana kɛ sababu ye muso dɔ ka di i den ye i denkɛ ye k'i bɛ don a n'a cɛ k'a sɔrɔ sababu diina ka balili sababu si tɛ i ka sira lajɛ kan'o kɛ ni musomanni de don i denmuso ko cɛ min ka d'a ye diinatigi de jogotigi don muso ka walijiw muso ba i sira ala ɲɛ kana taa don i den ni fɛn cɛ min ka da a ni ɲa ka ɲɛnamaya kɔnɔ parce que furu ye de badabada de si ni si ni e taara fɛn di ale ma a kɛra cɛ ye a man d'a ye i y'a ka ɲɛnamaya damu tiɲɛ a bolo musomanni e y'a ta i taara di cɛ ma min man d'a ye a si na si de ye furu ye i y'a ka ɲɛnamaya damu tiɲɛ a bolo donc hadamadenw k'i yɛrɛ kɔlɔsi nin ko sugu ma bangebaaw ka jate minɛ nin yɔrɔ suguw la donc ni den b'a kɛ ka fɛn dɔ furu ni e bɛ défaut de dɔn a la a ye sigi a k'u yira ɲɔgɔn na de n'a dɔnna ko i ye min fɔ silamɛya sariya ka masalaha dɔ de ni a bɛ muso la kana furu a k'a bila mais n'i ye fɛn fɔ min tɛ silamɛya sariya ka condition n'a ka masalaha si ye ka bali ka furu a furuli ma bali ka ni den bali o furuli ma et puis ni mɔgɔ min y'o furu i ma dangadenya kɛ an bɛ min fɔ o ye o de donc n'a fatura e de ye duwawu k'a ye ka salila ka su ka o tɛ foyi tiɲɛ e ma donc ale de ye kuma fɔ min ye kataw kuma ye n delila k'a fɔ n ko Ibn Usaymin rahimahullah a ko denni dɔ mɔgɔw y'a ɲini furu la diinatigiw jogoɲumantigiw a fa ma sɔn mɔgɔ fɔlɔ y'a ɲini a ma sɔn filanan y'a ɲini a ma sɔn fo denni in banana bana in kɛra dɛgɛrɛ la denni ma bɔ bana in na mais sani denni ka fatu a banabagatɔ dalen minnu b'a kɔrɔ ayiwa a ko a y'a lase n fa ma ko n ma ko jɔra furu la a donni ni furu cɛ a donni ka damu cɛ min ka di n ye a donni n'a cɛ ko lahara ni a bɛ jɔ ala ɲɛkɔrɔ ka kiri den y'o fɔ a fatura minnu b'a kɔrɔ a ko a ye nin fɔ a ye dɛ ko a donni ni dingo cɛ n ka ɲɛnamaya kɔnɔ
ko nya makono ni lagarai ambe do alanya kuro ka kiritige balaw be nimbo bange bawo ku jantu yere la de demuso do aya janto yere la adem ko yo aya janto awire la alaka hakiman dama ko wati sera subhanaka allahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka ko de kany parce que bena kalan ko were la ko kalili kafara ni ma tugu nyona basi balawa iba tugu nyona o de kany wode ya to ko kalili kafara ko chogo ya fula bala ko chogo ya dobe bi kaswala a chogo ya dobe ibu tugu nyona chogo ya minni bi kaswala nye saba min fo misigine talla dumuni ani ka fera boli ani ka jonka hore ani saba bi kaswade la ni iye min tanun nay bake mais ni desera saba inna ko ewa afandoi o be teretibure ibe tile saba su ko abi abdullah ibn masud ka kalan chogola ko ikatile saba su ku tugu nyogona kasuku kamunte ko kasuko kidda da lebu ka ani ka tuga ko ka ta janaja la jumamin baraje kabo shew fawzan foyan be mo ladinin kuma sugula ko salafu ni sego makuma munu sege ko sobe ciden bolo selefu danna minna ciden na ka sebo danna minna yu wasa do munu kan wasa Allahu a'lamu ne to barajito su ko li baraji be ne minye katugu su fana ko ciren ko ni sallira ka khairetu ni tara bila khairetu fula me juman kausa juman ya Allahu a'lamu bo ko do ko an ko demuso de ko do ko ale ka demuso furulembe ceedo ma sangolon fulan nyogona amaden soro ko ya sege ke dogotoro fe ko den soro baliya ko abe ceede la ko o furu be ke cogode donc o furu sabatilina sabati baliya abaka obe muso de bolo furu muso yere na kwa sabatira ne dente ewa ay ne ka cede ate den soro sabatira me tanke jogonyuma mimbala dina mimba bolo ne be to bolo ka ko nyana boye ka dema ka dina la kala don ka baraji soro a baraji bay ale de ka hakelo na ko fana ne be la hala min na demiseni ma ko be denna tanko nana do nunu ka doni la ko ale te den soro mbe ka furu bo beta furu ce warema la ni ngarjaga bolo ale de ka hakelo ni suwa be muso de bolo bo ko do fana ye muso furu ko abe doni muso ye do me ko sabatira ko ceyate cela o be ke cogodi o bo lase u ka furu u ka kabila mogo de ma olu de bo ɲanabo u be n'u be yɔrɔ min kiiri be u b'a se o yɔrɔ de ma olu de bo ɲanabo bo ko denmisɛnnin min musomanin min ma baliguya n'a ma hijabu do kiiri ba ka ban o dɔɔninkɛbaw ko musomanin hijabu dɔnni b'a ka farida ye de n'a baliguyara mais n'a ma baruya farada ta kan mais a ɲininen do bangebagaw fɛ denw a k'u ni silamɛya ladabu lamɔ denmisɛn fitini depuis fitini ani hijabu lamɔ o de ka ɲi musominw b'a fɔ yɛrɛ a ko ni denmuso sera san 9 a ka ca cɛw b'a kanu a ko musomani sera san 9 ni a ka lamɔ cogo ɲana a bɛ yɔrɔ la a ka lamɔ cogo ɲana kɛra farikolotige mu cɛw bɛ commencer ka kanu hijabu wajibira kan a ka hijabu don tant que cɛw commencera ka muso kanu dɔrɔn n'u y'a ye u b'a kanu dɔrɔn a ka hijabu don a n'a hara bɛ san 9